Biye tene novembre kalo kile 14 samba fila ani mugan fila aw ni sonjalen be an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila aw mana kɛ yɔrɔ ni wagati kofɔli na k'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye aw kelen-kelenna ye. Foli ni waleɲumandɔ o bɛ di Renouveau Télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan maa o maa bɛ ka an lajɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔ nin jɛmukan ye laada ye min bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 a bɛ daminɛ ntɛnɛn ka a kuncɛ jumadonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanga 15 a bɛ kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 wagatiw la aw minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ ka an lajɛ aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ aw fo maa minnu bɛ yen nɔ k'u sera u ka baarakɛyɔrɔw la ka ban aw bɛ soli ka wuli kɛbagaw ko fɔ an bɛ foli badi aw ma minnu fana bɛ sira la ka taga ni aw bɛ kan an lamɛn an bɛ aw fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ don o don an mana sigi nin kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw ka foli kɛ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛndonya kibaruyaw olu kɛnɛ kan an ka dibida baarakɛbagaw an bɛ foli di u ma u ye labɛnw sigi sen kan o kama jɛmukan ale daminɛna ni wagati kofɔlen na kumaso kɔnɔ yan nɔ Isa Kawa Sidibe ka fara Idrissa Sidibe Janjo Masa ani Fanta Tombota on de bɛna kibaruya lase aw ma bi sɔgɔmada in na Omar Koita ale taara sɛngɛlafiɲɛ bɔ kungurunin na wagati nataw la ani ale bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ Isa Kawa i ni sɔgɔma sawa a cogo di a ka fisa an bɛ sɔn a bɛ foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ fan o fan a soli ka wuli a ma nɔgɔn sanko nɛnɛ bɛ k'a daminɛ ka bin cogoya min na tantɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen ma nɔgɔya nka o bɛɛ la malidenw bɛ soli ka wuli kosɛbɛ pɔn saba bɛɛ bɛ fa jama la yanni nɛgɛ kanɲɛ 7 yɛrɛ cɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka jamana ye baara kɛ jamana ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o de la anw ma dan télé dɔrɔn ma an ye télé ni radio fara ɲɔgɔn kan ni min tɛ sigiyɔrɔ kelen na n'o b'a ka mobili kɔnɔ o bɛ se ka an lamɛn ka taa an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Sikate ala Isa Kaba bɛɛ lajɛlen foli minɛ soni an na don jɛmukan olu kɔnɔna la o kama sɔgɔmada in na bi jɛmukan bɛna tali kɛ fɛn minnu kan bakurubaw an bɛna olu da aw tulo kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o kɛ bonya ani karama kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na anw ka décryptage kɔnɔna la kumasen min bɛ an bolokɔrɔ ni Isa Kaba bɛna walawalali jɔnjɔn kɛ aw ye ayiwa bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman kɛ o de bɛ tali kɛ vocal la ayiwa vocal ko jumɛn de bɛ sen na an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ o ye anw ka sɔgɔmada in na décryptage babu ye fɛn min bɛ tali kɛ an ka maa welelen na bi o bɛ OMT ko fɔ Usman Mamadu Traoré wagati tɛmɛnlenw na kibaruya y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tun kan ka don CNT la i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogoya minnu na maa dɔw tun kan ka fara CNT kan i n'a fɔ o baaraw kɛra cogoya min na anw ye kibaruya min sɔrɔ k'a fɔ ko OMT ale tun bɛ o maaw fɛ ko mɛn da ye mɛn tigɛla ye k'a ko dun kɛra cogo di ani OMT bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka masala o koɲɛ kanaw kan avant projet de constitution ni o bɛ sariya sunba ɲɛbila gafe kɔnɔna ko fɔ sɔgɔmada in na ko kura Isa Kaba a bɛna ɲɛfɔli kɛ article dama dɔ kan anw ka don fɔli duman bɛ yan nɔ ka fara kɛnɛya kunnafoniw kan kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw olu fana bɛna kɛ bonya ani karama kɔnɔna la dakuru ɲɛ kelen na aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma baaraw bɛ daminɛ sisan ni wagati boloda cogo ye. Idrissa Sidibe Janjo Masa Fanta Tombota Flake Warenta Abibe Abi chogo Bashi dila man nono kene man nono kumui nimbe ko fene man nare magala la tiara la no gara no be farla nyanga san chaman don nyondo ko aga kay ku fo n'est-ce pas OK Janjo ibisi ngo tugo kile fana do de ma jege jala yi ma jege yaf bala Janjo o to jege kene o to Isa Kaba ni siri ni daga jege di e maya ngira siri fana jege blara shiyo kono kana ado fo ase bi mai ki farga jibe ga tamaiga
Sanjo sera chabali de wanda mifu foli jarani ana ma lajaba bela jele fu musuni che demseni makro jamana fa munu be jemukan lame to afu bela jele ku ka soma foli be ya ina fo yere ba fo munu sira ka barakero la munu fana be nu be sira kuna kaba aw munu fana be na mi soli gata nyotike ni koribo ni ya fulangi nyininga mishu no fe tolu bana me radio la kuma aw munu be ku kono fana kuma na anga foli bawo ye kuma ni sangabe anga foli be bela jele janjo misira di mega temeni kibaru ye ya fo tugo mina hakila wati tama hukumu konnana kuna funia munumbe ambulo ambina andado la wati kunguruni konnana ka yola ka fo je kulmi no kama ko mouvement yerewulu dibu sur le rempart luye jamala bodoke kunu andabi do ula utebene ko buyi kalan karamogo no bi kado dugma kalanso ni chamanje kalanso fana nika ulu kufo ulu fana mo sugandilu baraw kon nundun kera ministre mi ni ale nyashine no marani marache maboli ko kunga kibara nyana bolima ale rebe premier ministre ya joro la bi kolal abdoulaye maiga ma keme duru nyini tola ma ba mugani kele na kungam 20 ulu bela jele be ka kado joro nyini ni kuindala dabido ni bela jele la foasi mimbe anka jamana kritika la ulu ka lafasa tonfla kufo ulu koninka bailema ko do seve ukele do neka fo ulaba vita bara blala nunu ye kibarola kuma bawye dabna do mununa awyaw bismillah aw mun be ka laje frafina adugu kilingilina bela jelina bamanan gambi me yoromna anka sokmada fuli bawye na fanya yiraula chogomina jekulumi no kama ko mouvement yerewulu debu sur la rempart uluye jamala bodoke kabe sibiri doma o mi ni o ka do palais de la culture hamadan patiba mi vle bamako badala bugu bora ka bla mina mi ngono ukuka baroda kun sigi kun ye kiri bi se ka lajje yanka jamana kono chogomina o malikiri ko be danga mina uli wele bla jamana deuma bekani ka hamina ni ka jorna ani kunduru me ini kiri tigaba uluri nyanje ikado ka dado bela jelela uko ko ni la jini kunti dore wala sa ka don ka fo kiri sigi kunye jamana deum kungango kibarai udado na krofo chamauna ni kalaba bele abamunu be anka kiri ko la udado nanu bela jelela fo ase ambe wati mne ko sisa ministre ka la dala nyaye do senve ni ayrala ka fo dobina mondo ka fra mauka munu ni ulu kon ka kanka ta ikado ka fo segana febola no retraité jakeda mi nabe cour suprême ni ka ulu mo ko fo udadu nan bela delela onka ciden keren nanka kibara nyinna otunye lolo madi bati ale kuna fonia mun soro kabo mouvement debu yerewulu sur le rempart ulu moyro anka je ni ka nyamada ufe kiri tigɛ ko juguya u ka dabila maliden ka kiti komako ka kɛɲɛ ni kumakanw ye mouvement yerewolo debu u bɔra walasa ka waleya dɔ bila sen ka waleya mun b'a to bɛɛ lajɛlen ka se ka lamɛn kiri tigilamɔgɔw fɛ a bɛ ye ko ni an ka jamana ta ka jateminɛ kiriko kun kan bi mɔgɔw tɛ ka tafa ni nafa sɔrɔ kiriko la o nɔ kan an y'a kanu k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka se ka lamɛn donc an ka fara ɲɔgɔn kan komi diɲɛ sariyaba y'a fɔ cogo min na k'an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa u fana ka se ka lamɛn u ka faamu u ka ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na parce que kiriko gɛlɛya dɔ bɛ tali kɛ min na i b'a sɔrɔ i ti lamɛn yɛrɛ de i bɛ taa fan a b'i ye k'a fɔ i kɛ ko i ka bolo kɔfɛ ko ye donc an ka fanga kɛ kelen ye komi an ka mɔgɔ y'a fɔ cogo min na ko n'i ye juguya mɔgɔ su kan i kana fɔ juguya mɔgɔ fɔ mɔgɔ su kan i ka fɔ juguya bɔ an su kan o miirina an bɛ k'o labaara bi palais de la culture la kalan bolo don ɲɔgɔn bila sira bolo don u kɛlen ka gɛlɛyaw fɔ kiritigɛko la gɛlɛya minnu bɛ kiritigɛko la i n'a fɔ kiritigɛko sumayali yiriwolo y'a yira k'a fɔ ko hakilina dɔw taara conseil des ministres la ko tɛ olu fɛla ye kɔsani na an y'a lase ye k'a fɔ nin kalo yɛrɛ n'an filɛ novembre kalo tile 2 ko sariya dɔ bɛna ta min b'a to n'i kɛra fonctionnaire ye cour suprême na i ka retraite ko ɲɛma sɔrɔ a la a bɛ n'a fɔ i bɛ taa la kudayi o ni minnu bɛ fisa ko k'olu ka baara wagati manabɔ donc an ka jate la olu tɛna kɛ nafa ye jamana ma kɛrɛnkɛrɛn la sigi yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ sariya dɔ de bɛ yen min bɛ dugukolo dili ko i bɛna k'a fɔ a kɛ i n'a fɔ kojugu tɛ dugukolo kelen k'a digi yɔrɔ caman o b'o de wele ko l'arrêt sur 8 janvier 1993 donc ni yɔrɔ dira yɔrɔ kelen mɔgɔ caman ma
an t'a dɔn yɔrɔ bɛ di mɔgɔ caman cogo jumɛn na ko min n'a fɔlɔ dir'u ma ko o bɛ bila o ta ye yɔrɔ ye mais maintenant sisan tɔ ninnu ta ko a bɛ lajɛ olu ta bɛ ɲɛnabɔ cogo min na donc a bɛ ye k'a fɔ i bɛ to taga sigi la i tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la min y'a kɛ a tɛ se ka ɲɛɲini parce que sariya de ko k'a fɔ fɛn don min bɛ se ka kɛ donc an n'u ka jate la namara de bɛ na n'o ye an y'a ɲini o sariya ka lajɛ pour que a ka kɛ sariya kilennen ye. Mouvement Yerewolo Debout sur les remparts a ye laɲini dɔw kɛ gouvernement fɛ ko gouvernement ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko waleya bɔ an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ feerekɛla kelen ka se ka fɛn bɛɛ monopole minɛ ko waleya bɔ an ka jamana kɔnɔna na o y'a layidu ta fɛnɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔna na n'a ka kiiri ma tigɛ k'a ɲɛ k'u bɛ o mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲini an ka jamana kɔnɔna na walasa u ka kiiri ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago la. Kunnafoni ko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana cakɛda minnu ni olu ka baara bɛnnen don jamana yɛrɛ i k'a dɔn baaradaw olu sɛgɛsɛgɛliw olu ma fo ka se cakɛda wɛrɛ minnu n'olu ka wulikajɔ bɛ boli i k'a dɔn yuruku kɛlɛli o ma ani nafolo yɛrɛ n'o ye foroba nafolo ale bolofilala dun i k'a dɔn u bɛ se k'a dabila cogo min na ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra baroda kun ye min lasigi kɛra i k'a dɔn maison de la presse kɛrɛnkɛrɛnnen na o la kiri n'a fɔ minisiriso min ɲɛsinnen don kiriko an'an ka jamana kunnafonidilaw olu de ɲɔgɔn cɛ lawuli kun ti dɔwɛrɛ ye walasa ka jɛya ta ka ɲɛsin nin baarada ninnu ka baarakɛ ɲɔgɔnya bi kɛ kɛcogo minnu na ani walasa ka kunnafoni dibaw ko olu kɔni lakɔkɔ kosɛbɛ u se ka kibaruya jɔnjɔnw lasɔrɔ ani ka kunnafoniyaw di cogo min na baw ko na a ma ɲɛ k'a fɔ i kan ka kunnafoniya di a ka kan k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka sɔrɔ fana u kɛn bɛ ni ka yakubaya ko la kosɛbɛ nin sigi senfɛ a kɛra i k'a dɔn wasaba ye minisiriso min ɲɛsinnen don kiriko ni hadamadenya jo sariya ko ani an ka kunnafonidilaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu ni ɲɔgɔn cɛ faamuya caman lasɔrɔla sigi min yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen novembre kalo tile 10 ani 1 maison de la presse la Aissata Jara a n'a ka jata la Gabriel Keita olu ye kibaruya dɔ fara ɲɔgɔn kan minnu ni olu bɛna an lafaamuya dɔntaw kan walasa u ka se ka dɔ fara u jɔyɔrɔ kan yuruguyurugu kɛlɛli la ani foroba nafolo ŋanamuli ka dabila i n'a fɔ sariya tigilamɔgɔw y'a fɔ cogoya min na ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye ministère de la justice ani maison de la presse jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa kunnafonidilaw ani minnu bi an ka kiriko bankun kan an ka ɲɔgɔn dɔn o ɲɔgɔn dɔn u bɛ kɛ sababuya ye anw ka baara taabolo ye min ye olu k'o dɔn olu fana bi baara min na kiriko sira kan jamana kɔnɔ o fana ka dɔn an ye nin ko in kɛ nin y'a siɲɛ 5nan ye a kɛ o kɛ kunnafonidilaw bi na an bi baro sen dɔ ta an bɛna kuma o kan min ye kiri minisiri ka nɔlabila ye n'ale yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale ye foli kɛ k'a ɲɛsin kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ma ani coopération canadienne ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnlen in ɲɛnɛmayali ye ni kɔlɔsilikɛlaw fana jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca tiɲɛni caman bɛ jamana kɔnɔ o bɛ nɔgɔya ni jamana bolofɛn ma matarafa tiɲɛ dugu la a ka gɛlɛn et donc an y'o fana fɔ ani ka kunnafonidilaw fo k'u fo kosɛbɛ ministre de la justice tɔgɔ la a bɛɛ kunnafonidila bɛɛ fɛn bɛ sɛbɛnnikɛ o fɛn bɛ jaa yira o fɛn bɛ interneti kan o k'u ka bɛɛ fo vraiment k'aw fo aw ye baara nin kɛ a ɲɛna a y'a kɛ aw yɛrɛ ta ye ni hakilina falen in senfɛ a labɛnbaw kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kiri minnu bɛ kɛ yuruguyurugu kun kan o ɲɛfɔli la kunnafoni ko nasiraw la an bɛ a yiraw la k'a fɔ kunnafoniyaw bɔra ka bin k'a fɔ dugu min n'a bɛ fɔ ma ko kabaya min filɛ jalon fula ale yɛrɛmara kafo komini fɛ yan foyila o cercle kɔnɔna na k'a fɔ min ni o ye ndama kɔni ye o bina makwa ni ka maa duuru olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na o maa duuru yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye burkina jamanadenw ye ni ka dɔ bɛ ni ka o sɛbɛkɔrɔ bana kosɛbɛ ni kunnafoniya ninnu kɔni lasɔrɔla
la ka bɔ kunnafoni di cakɛda min n'u kama ko agence Anadoli ka dɔ o maaw yɔrɔ olu minnu fana bɛ a perepere di k'a fɔ u ye a kunnafoniya lasabantiyali lasɔrɔ ka bɔ ni sigida yɛrɛmarakafo maaw olu yɔrɔ kibaruya yira k'a fɔ yɛrɛmarakafo commune maire ɲɛma ni o ye Jalo fila o commune maire Burama Sidibe o ale ye ni kunnafoniya ne ka a di ka dɔ agence Anadoli ma k'a fɔ ni wale in kɔni kɛra ka bɛn nɛgɛ ɲɛ 10 ani 8 waati olu la ndama yɛrɛ la ndamandala kuma min fana ni mɔgɔw kɔni jiginna ka taa k'a dɔn k'a bugu fiyɛ la nka yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni tun bɛ ka dogo ka baara kɛ i n'a fɔ kunnafoniyaw ye a ladi cogo min na maa 5 olu kɔni dama ye olu kɔni bɔnɛ u ni na maa 5 minnu yɛrɛ ni o ye Burkina Faso jamanadenw ye ne ka maa 1 ka o sɛbɛkɔrɔbana kosɛbɛ. Kibaruya ko nasiraw la i n'a fɔ an y'a yira aw la bakurubaw la a bi min bɛ mago bɛ maa 500 la maa 500 walasa ka olu ta ni ka o kumana ka se ka fara kalan karamɔgɔw kan n'o bɛ lakɔli karamɔgɔw kofɔ o maa 500 ɲinini kɔni senfɛ yirala k'a fɔ maa 21 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u kanbɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin baara kofɔlen a na yirala a ɲɔgɔn dan yɛrɛ olu kɔni baaraw kɛra kari kalo tile 10 ani 7 novembre kalo min bɛ san 2022 ne ka o kofɔ a fana baara in n'o bɛ tali kɛ a ɲɔgɔn dan na a bɛ ka kɛ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la maa min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda ye ni o ye directeur général min bɛ n k'a fɔ directeur national bɛ fonction publique des collectivités kunna ni o bɛ Musa Dambele ale kofɔ a y'a jira k'a fɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni sabatira baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan walasa nin baara in i n'a fɔ laɲiniw kɛra i k'a dɔn cogo min na ka bɔ jamana marabaw yɔrɔ min bɛ direction nationale de la fonction publique des collectivités territoriales ne ka o kofɔ ni o maa ɲɛmaa ye Musa Dambele a n'a ka jamakuluw ye i k'a dɔn wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ni concours ye n'o ye nin ɲɔgɔndan in a bɛ se ka kɛ jɛya o kɔnɔna na cogo min na a ka ja walasa baara minnu ni o kumana jaabi minnu kan ka se ka lasɔrɔ o se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wasa jaabi ye cogo min na direction min bɛ fonction publique des collectivités kunna Musa Dambele ale ye i k'a dɔn o kunnafoniyaw n'o kibaruyaw ne ka o jɛya k'a fɔ o kumana baara in kɔni a bɛ ka kɛ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la. Hali bi kibaruya ko nasiraw o la an bɛ i k'a dɔn kunnafoni ta ko fɔlɔ kuncɛ ni mun ye o ye i k'a dɔn dɔw fana kangani don ka bɛn ni waliya min ni o ye sariya kura min kɔni bɛ ka ta ka an ka jamana kiritigɛ soba kuncɛ kiritigɛyɔrɔ dɔ ni ka o kofɔ ni o bɛ Cour suprême ni ka o kofɔ an ka jamana kiritigɛlaw olu ka fara ɲɔgɔn kan kuluba 2 min ni o bɛ SAM ani SILMA ni ka o kofɔ ni o ye syndicat autonome de la magistrature fo ka se syndicat libre de la magistrature ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kɔ ka hakilina miiri kɛ k'a fɔ jamana marabaw ka ni hakilina min ni ŋaniya min ni o talen filɛ ne ka ɲɛsin an ka jamana k'a dɔn kiritigɛ soba kuncɛ kiritigɛyɔrɔ yɛrɛ ma n'a bɛ Cour suprême ne ka o kofɔ o y'a ye k'a fɔ waliya minnu ni ŋaniya minnu ni olu talen don olu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ waliya jɔnjɔn ye a tɛna kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara yɛrɛ fana kɛlen o hakilina ye o kɛra sababu ye u ka se k'a fɔ caman bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ bɔ u ye a ŋaniya k'a fɔ u bɛna baara bila ni ka o kɔni ŋaniya ta o de y'a to u ye baara bila sɛbɛn ni ka o labɛn ka taa o bila minisiriso min ɲɛsinnen don forobaca n'an ka jamana i k'a dɔn a baara ko kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma k'a fɔ olu bɛna i k'a dɔn tile 5 baara ni ka o bila n'o ka laɲini ma sabati o tile 5 baara ye bila yɛrɛ bɛ daminɛ ni novembre kalo in tile 29 san 2022 o kumana jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la sabu sariya min ni n k'a fɔ ŋaniya kura min talen bɛ ka ɲɛsin Cour suprême ma n'o y'an ka jamana kiritigɛsoba kuncɛyɔrɔ ye o kuma olu kɔni ka ye an'u ka faamu na nin tɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara kɛko ɲuman ye k'a bɛ na ni gɛlɛya caman ye ani kɔlɔlɔ caman ye o de y'a to kiritigɛlaw ka lafasa kulu ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu kɔni ma bɛn ni nin wale in ye u ye baara bila sɛbɛn labɛn ka taa a bila ministre min ɲɛsinnen don forobaca n'an ka jamana cako kunkan kibaruya ɲɛnabɔli i k'a dɔn o kɔni ka tabali ka sigi kɛnbɛ ka makɔnɔni kɛ ani novembre kalo tile 29 cɛ ni i k'a dɔn min bɔra an na o kɛ a damana kunnafoni ye Fanta Tumota n bɛ dansigi bi kunnafoniyaw ta ko fɔlɔ la sɔgɔmada in na.
tuma min na sanga dafara 40 nɛgɛ kaɲɛ 7 Mali tribunal bɛɛ lajɛlen la. An ka foli bɛ kiiritigila mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye. Janjo kibaruyaw kɔnɔna la i bɔra ka i da se a ma fɛn min bɛ fonction publique des collectivités ko fɔ ni o ye kalankaramɔgɔw école karamɔgɔw candidat non Janjo sera sabali dɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kalandenw na minnu bɛ bɔ kalanso la a bɛ fɔ min ma ko IFM a mɛnna IFM sortant b'u filɛ ye Janjo i bɛ taga a kalan kɛ ka tila après a concours sɔrɔ man di ayiwa jateminɛ kɔni ka kɛ a ko la sabula diplômé camanba de bɛ yen nɔ mais u bɛ quota minnu bɛ di a ka dɔgɔn kosɛbɛ a ɲinɛ yɛrɛ ta dɔgɔyara ka tɛmɛ a bɛɛ kan voilà parce que maa 500 21 000 candidats plus de 21 000 maa 21 oui o de bɛ k'a ɲini nka mago bɛ maa 500 de la a ma nɔgɔn koyi Janjo a ma nɔgɔn ne k'u ka jateminɛ ayiwa an bɛ dugawu de kɛ a garisɛgɛtigiw Janjo i sera sabali e tun bɛ centre jumɛn na ne tɛ centre fosi la kibaruyaw n'a di cogo de maa bɛ Tomiyakaw fo parce que i fana ye Tomiya gɔnkɔrɔ IFM gɔnkɔrɔ kɔrɔ ye dɛ Janjo sabali dɛ an bɛ Bugunikaw fo an bɛ taa Siraba Kanaw la ni sanga kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Diallo la ale bisimila wagati sera k'a dɔn bi tɛnɛn sɔgɔma n'a ma ɲɛ ko bi ye dɔgɔkun daminɛ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ faaba kɔnɔ yan nɔ maa bɔta ka ca kosɛbɛ fɛn bɛ tali kɛ Janjo yɛrɛ la ale nana retard la ka sababuya kɛ embouteillage awɔ f'a ka fɔ de Tabakɔrɔ sira in Ɲamana sira in Jalakɔrɔbugu sira Yirimajɔ o de Janjo bila retard la donc jateminɛ ka kɛ aw kow la Sori Ibrahim Diallo sɔɔni an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ